suratu yusufu la zalika liya'lamu anni lam akhunuhu bil ghaibi wa anna allaha la yahdi kaydal kha'inina. Suratu yusufu aya 50 ani aya 2. Sura dɔ bɛ ko suratu yusufu min janfara faso dama tɛ dɛ, fadenw de y'a janfa, nka a tilara ka kɛ masakɛ ye janfa bɛɛ kɔfɛ. O de la mɔgɔw y'a donda, mɔgɔw y'a bɔta, a bɛ fu jamana bɛ janfa min kɔnɔ, jamana ti to a kɔnɔ, Mali ti to a kɔnɔ, den yɛrɛ ti to namara kɔnɔ. N bɛ a ɲini karamɔgɔw fɛ, olu bɛ aya in dɔn, aya in jigira kun min na u b'a dɔn. A aya kɔrɔ ko zalika liya'lamu anni lam akhunuhu bil ghaibi, k'u k'a dɔn ne m'u janfa dogo la. A k'a dɔn zalika liya'lamu anni lam akhunuhu bil ghaibi, a k'a dɔn ko ne m'a janfa dogo la, ne ma n dogo k'a janfa. Ni aya in n y'a ɲini karamɔgɔw fɛ, n ye aya in kɔrɔ d'i ma. Aya in kɔrɔ ye ko u k'a dɔn, a k'a dɔn ne m'a janfa, wa i k'a dɔn ala yɛrɛ tɛ janfanciw ka pila dilan, ala t'o resi fiyewu. Donc zalika liya'lamu anni lam akhunuhu bil ghaibi wa anna allaha la yahdi kaydal kha'inina. Aya in bi baara nin baara cogo la. An b'a ɲini karamɔgɔw fɛ, olu b'a gundo dɔn, u bɛ aya in gundo dɔn. Bɛɛ ka aya in wurudi 313. zalika liya'lamu anni lam akhunuhu bil ghaibi wa anna allaha la yahdi kaydal kha'inina. I bɛ tila k'a sɛbɛn faransɛ la, minnu bɛ se ka faransɛ kalan u b'a sɛbɛn o la, i b'a sɛbɛn o la, o b'a kalan. Minnu bɛ se ka arabulama kalan, i b'a soran ta k'a da. Wallahi janfa bɛ tigɛ e kama, e bɛ sunɔgɔ o, mais ala min y'i da kabi janfa tigɛtɔ ala ɲɛ b'a la. Janfa minnu bɛ yen ala ɲɛ b'a bɛɛ la, anw bɛ se ka sunɔgɔ, nka ala ɲɛ b'a bɛɛ la. N y'a ɲini karamɔgɔw fɛ, k'a ɲini fasoden ɲuman bɛɛ fɛ. zalika liya'lamu anni lam akhunuhu bil ghaibi wa anna allaha la yahdi kaydal kha'inina. A ka wuruden ni adadu la, k'a ɲini ala fɛ, ala ka jamana bɔ janfa dingɛ kɔnɔ. Wa n'u y'a kɛ fana, ne ma deli ka fɛn fɔ jamana in kun kan min ma kɛ. N'u y'a kɛ fana, semaine bɛ o na jaabi dɔ ye. Donc an y'o ɲini karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɛ.